Sirifi wayo Haidara Sirifu Sirifu haya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبدت بشر في الله جبا وأمبو فوق أولي من دو كوبلا جلن دو كرمان تيالا كدلالا فعلا كهنا كاكشنا كبركة لكو جدينا وكلنجلنا بلا جلنكا على كربك bangini nankwa ma mauludun nabawi o hukmu kono el mubashiruna tonde munun be bangoni razalla yu kan nisoja no ka farfoni ira alakirabaka banginina nin tuye bara inshen sabana ye ubulu anga dina ma bacha man tumekene kono ka damine bamako almamba el imam koke kale fokata se mugaddam usman trawele shak ne jawara shak el fadil yusuf bagayogo fokata se el ustaz ali sabema ani wajulu kela wera cha ma munun kera blasrali kelawye el mubashiruna tonde umbora bela jilen fe ka kene insegere bamako sigidaw la fo ka taa se kulukorokaw ma o ni dugu wɛrɛw elmubashiruna tɔndenw bɛ yɔrɔ minnu na fɛn min bɔra ye an ka jɛ ka baara ninnu seereya an bɛ ala barika da halisa n bɛ monsieur le maire fana remercier ni y'ale ka kɛnɛ de ni y'a ka hɛrɛ de ni y'i ka commune ye bi bɛn b'a kɔnɔ silamɛw yɛrɛ ye ɲɔgɔn bolo minɛ o y'ale fana ka kunkɔrɔta de depuis a n'a ni sisan cɛ a kelen ka dugu denmisɛnnin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que lakana bɛ se ka sabati cogo min na pour que bɛn bɛ se ka na cogo min na pour que dugukolo mankan min bɛ yen o bɛɛ ka ban ni ɲɔgɔn cɛ fusugu minnu bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ban ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka commune na taa ɲɛ vraiment n b'a remercier beaucoup n donna a ka wagati o wagati cɛkɔrɔba dɔ il a 74 ans mais a bɛ wuli k'i jɔ ka bila ɲɛ an ka se ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan hali bi ne bɛ dugawu kɛ et puis n b'aw deli fana anw minnu ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye jamana bɛ lawala min na an mago b'aw ka dugawu la bi foyi tɛ kan ka jamana in minɛ ni dugawu tɛ sinon a tɔ bɛɛ banna ka ban mais an b'aw de bolo bi aw ka se ka dugawu kɛ fusugu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka ɲɔgɔn minɛ les forces armées de sécurité bɛnbaliya min bɛ nord la aw ka se ka dugawu kɛ o ka ban fitina ka ban an ka jamana kɔnɔ bɛn ka na an ka jamana kɔnɔ hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kɔrɔta ala ka san kɔrɔta ni jamana ma sumaya o kɔrɔ sumaya tɛ an ka du kɔnɔ dɛ voilà je vous remercie aw ni ce aw ni baraji baw ani wula ni ye n baw fo n b'an ka alimami ba fo n'o ye kale ka sirifi n'a ka jamaw fo alimami fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔrɔ ka se yan bi diina sira fan fɛ foli b'o bɛɛ ye cɛ ni muso ni denmisɛnninw an tilenna hɛrɛ la ya rabi ala ka an si hɛrɛ la karamɔgɔ y'a fɔ sisan duwawu jaabira ka ban karamɔgɔ y'a fɔ sisan ala y'an sɔn jamana min na jamana belebeleba de don n'an b'a dɔn jamana min b'an bolo an tɛ tulonkɛ la koyi an bɛ ko gɛlɛyara cogo o cogo jamana in kɔnɔ yan ni malidenw y'i sigi ka kuma a bɛ nɔgɔya wa pour que a ka nɔgɔya fana o ye duwawu ye karamɔgɔw bɛ duwawu min na su ni tile duwawu de jaabira saraka de jaabira an ka cɛbaya tɛ dɛ ni duwawu ni saraka ni fɛnw tun tɛ jamana in sisan tun b'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ la an tun tɛ yen karamɔgɔ aw ni cɛ ani baraji ala k'aw sara jamana in kɔnɔ yan anw bɛ commune min kɔnɔ yan bi commissaire y'a fɔ sisan n bɛ commissaire ni fo kosɛbɛ a bɛ baara min na kabiri k'a na commune nin kɔnɔ yan n ma fɔ n ko fɛnw gɛlɛya tɛ hali bi dɛ mais camanba bɔra la k'an ka maire fo Bayini Sangare n b'a dɔn n'a sɔrɔ conseil wɛrɛ fana bɛ yan foli b'u ye u bɛ baara la commune min kɔnɔ bi ala de b'a dɔn nin y'an san kelen ye an ye dɔɔnin dɔrɔn de kɛ mais ce qui reste à faire tubabu ko to ka ca fɔlɔ san 5 ko don n nana commune kɔnɔ fɛn fɛn ni min ka kan o ka d'o ma mais jɛya kɔnɔ dɛ n tɛ suɲɛli kɛ n tɛ nkalon tigɛ n tɛ nanbara kɛ n tɛ mɔgɔ janfa n ye maninka de n tɛ mɔgɔ janfa bon ala ka da mɔgɔ to janfa la ayo karamɔgɔ a y'an bɛn ni duwawu ye duwawu tɛ fɛn fɛn na
barka t'o la ina ne san 70 ani san 5 a man jan ala alhamdulillah rabbil alamin tanu be alay aya meni duwaw ye ake to balla sallallahu alaihi wasallam fo ala kira fatule ko jama kulu minnu tugura ala kira ko sallallahu kira tabi inawi cedo tumura ala ya jarabe ni jurutai yoro be ni jarabe lando na mo gele be ni jarabe lando do jarabe shwini do jarabe dlomi do jarabe sumurundi do jarabe aywan galoi ngani zahaba kai ala tu ya le jarabe ka asabu ke jurutai aho juru ngadale ko jugu se balabi admi juruta afamuwa aka juruta chayara aye sa matara do manani ka wari juruta ofe fo ma duru ay wake me juruta o wake me juruta le akamana gana jurumandigu ya yini ka dese umai fo do la jurumandigi kele ya ye bolofe o ya che o ya mene ngo tarana ay wa kritikala la ka to wili ay na ngata ko anga che yira bi awani joka o tarana ay kritikala fe kritikala ko cho aku ka jurubi la ko au ka jurubena ako mai ku ka juru sara wa ita sara ko ba sara ki ba sara do jime ako shini mu ka juru sara shini e ba sara ko au ba sara ebo sara shini akaba sara shini ako te bashi ni ba sara shini kuma an ba tu kata ako da lujume mi bolo ka to ko ba tu kata no de ba yira na ki ba sara shini ako na le mana shini kana wari zara ko ya sara le te algira mo wonu mandi kiritigala ye ladiriye kira kanu bala kira kunyo bayoro ako je ma wartigi ma ko njena na ya to akata e kuma mi fani shahidun bainana yamba shere ya bla tara atara munge duku jera ya ni ushirati ka tu kono bwana ka tu gabali bana adu leluta ko shini kabadi atoro lelu kono do me tale bulu fo ala ngani to aka masayala atara commerçant modo fana fe dugu jeli ata wa keme juru to fe shobi da fara abido bugu bugu kakaka atara wa keme mena tuguni mo ko were fe dugu jeli kata kiritigala fe minu ma wa keme bala ka to doluma o kuma e dogo ngelende di o watigi fana ma ko dogo ku ma da fakabi no ka wa keme sara ayo no o tamene ka to ka nunda sara ka juru sara ya famuwa akera jarabiyu aba juli na fasadi la ya famuwa wati to majama kudige ka kuma surunya atoro la fala na ni to aka masayala aye dogo kungele dafara amaye commerçant na mako jora ka warla ufana ya yini ka yini onara ka so musoko kwa bora yo ni jurubi kana ni halina ni jo wolo ka kibiseli ni doko dala ko salamu alaikum selibi tulina o sababu kinyena ko juru mandigi daledo o kera mege ufana ya ye do mina o ya mine o tarana kritikala kelebi kritikala ko chewa ko ede mo boya ko sayna ko jurubi kana iyo sarawa iyo sara le ni sanye ikala ka dore ta ko kera ko akoni nga wake bibila ko awako bena akui ba sara wa ita sara ni ba sara ko fa ni ta sara sasa mbi do wula ako kritikala ma ko masara akui ba sara do jube ako shini masara shini ba sara ko awa masara aya tunga ta mita wari yini kana na shini ba dawo ma kiritigala ko yala dalu jime mi bolo na umi dala ka fibina ako na mani na ya tunga ta nina mana sara shini wa turande ala kira mawru mandi ala kira mandi ya kadide wallahi au ndi yake fuyi kiritigala ko na ye mi foka ba ala kira yambe jigi aya to akata atara ga so minga asera minga fidrife amusoka ma akoko ke mena bide ako mena ki mena ka to imana fanyi kono ka dese ako kiritigala amuso ma ako bi kuma ingoi ako nene ku de nyanye bila amekalo nani ken ngo fango de nyanye ako muna ako ngumina do wula bisika shikudaba ako ngumi balala ako yimina katani nyafu yingo kamla mo shini minu ka wake mesara uko chuko jimena mina asara nguma ni mana na wasoro de alakira mo ngunu mandi ako kaso kiritigala ko ku kamla musoka ma ko na manye ibala alakira kaso ako maiti na ngasora tu alakira sallallahu alaihi wasallam musoka ma te mani ibala alakira kaso o manna ngaje kasora tu alakira
ana muso ye seliji ta k'u sigi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق إله اللهم صل كسولو تاسا سولي من غدو يوتا no yesole mingewa ndo fiede ayo ti fiede sabi ibina da juruta shiri ki jigida oka awa idu mata juruta ki jigida ko sulika ubi ibita boli ma ala kra ko te chia ala kra ko je de mo gali mane de degré tekili mo gali mane de degré tekili ya kra ko la mo cho be do mo do kile ko no lu ala kra shi na wallahi o che ere o ere do bai sabe ni o fondo yo ko che de ala kra bi ju mo de kele ni boy ta do sigile nyebe mi na do jole tuyi tai mo de kele re atuma ala kira sallallahu alaihi wasallam muso kwama akona nga salatu ka ala kira ka yusi ka soli damene utora soli ka ubika ka na muso sino ngai chemina osno mara yikele ku kida sino ngai muso fana mina osno mara yikele ku kida ufla tora sino mala sayyidina muhammadun nana sallallahu alaihi wasallam ala kira nanu muso bala anana kana che dale to sino wala ako cho ako ede juru ta ki jigi dane muhammadu ka ako wani de jigi tuko bai ako muso chema ako ni ala de ma je ibita fo worti mi nga wa ke be jubila ala ke be ko fana jara bi solila iba fa e ko shuwushu kono ko shuwushu abi salatu ke ni muhammadu ka shiye bakele ko nga sura ka yina na ga shiye ke me kono nonge ko nga ka bakele baraji sira ni muhammadu ma ako di taro fai abado nga fani jama iba fa kono ko aka je wari ngo la harani ba farna sunnalika wati da fara amma ina ala fa ala kanguna dia ala kalimana dama dum fi da solide bunye fi nan karam go bi obina to bima amma fa rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin badama juduhu min qabl nash'ati adam wa asma'uhu fil arz min qabl tuktabu sallallahu alaihi wasallam amana aslama nga soli ala kiraka ambal makke ye welele bla ama anga na fara aka anga do fara ala kiraka yanga anga do fara uka sallallahu alaihi wasallam okmana amina yanga fara ala kiraka yanga le kani miye oye madu senye oye dongili senye minye snema ala kiraka kele nema sallallahu alaihi wasallam ado amadu ni koro muhammadu anta habibi muhammad ne jarabele me elila ko sallallahu alaihi wasallam ma min mana jarabe ala kirala ala ko kayo tigi farsogo ala yo haramya ka mo janama haramun alaihi nar qalbun ahabbahu duskum min mana jarabe ala kirala duskum min mana kele ko ala kirala duskum min mana yira ala kirala nove duskum min mana wule ala kirala nove ala taala yikale aka masayala aka sebayala aka kalangiyala aka punyala aka darajala aka joyorola aka kordala aka karamala aka mahabala kayi kale aka sebayala abo jo nyumai abo do ale ala kira ka sunali kono wa be ko tigi fe inafo akira ala kira fe chugamina o kurani ambal make ko angana kana fara aka anga ala kira fo iye danyala wa dandala o mana nene aw anga fara nyonga anga ofo aka lamine muhammadun anta habibi muhammadu njarabile me elela atakunye gelen foli ye ajene soro atakunye gelen foli ye nesoro atakunye gelen foli ye daraja soro atakunye gelen foli ye barika soro atakunye gelen foli allah subhanahu wa ta'ala ko al mar'u ma aman ahabba ye ma min kanuni yo faidala ino tigi wuli nyonfe alguma jolo ka o kama ko forote nyona ka do ajene ko sabe ko di muhammadun anta habibi muhammadun anta habibi muhammadun anta habibi muhammadun anta halili muhammadun anta safiyi muhammadun anta habibi muhammadun anta habibi muhammadun hali masirata nahwa dibata muzri'a li azura qabr al-hashimi muhammadi anta habibi muhammadun anta habibi
شوقا إلى هذا النبي محمد محمد هذا حبيبي محمد محمد أنت حبيبي محمد قوم بنا نسائل أمبكما نجورينا ni islamé demsen nga tombay no indonésien musulman di Mali ni ngelo ko Mali islamé demsen be pranonga na ni mo bay mo wen maki bay an jole me ka kuma ali no la wallahi oche na nga me kuma tuguni abe kuma an kala mo shiru son na haydran dona groupement leader spirituel musulman di Mali o nyemo ko anye commune kono mo ko da mere ni ton flabe ton deni o ame boka folike ame foli damne to donna ama damne anga merla meri anti nyama kala ye anti kuma mo la ki fenda ama angoni ba don commune meri to me to na kunu anabe to na bi aywa o ye shere bo bela direnye wallahi krente o meri mina domina aya ira andine mo tara fo domina akuna e fembe ke dine ko nana walma fembe ke aga si ko nana mi na be dine fo nyonwa na mata fo na ma ya fa ama meri re sigile mfa o fo nyina wati temena amuta kalo nyini anga commission de ligne amta kalo nyini ni kalo nyini am mamina walma na ma ye ame kuna fo ndi ata ministère de l'administration territoriale la onga sisa aywa o wati ya soro anya da mamta kalo nyini be sa comme maire ya bela dilen la be sisa bela dilen ga sanso be da mo mo suwa be na fana alhamdulillah ka labe nga nye ko sebe o ye wajibi do ne ayira kene ka ngo foli kala ka fo ahaminu no dine ko tugo mina ako fembe dine tani aka komini wona nga barake wale be komini nga teme komini bedela o yaka laini o mana mba fo kene nga ka wala mando o anye taba fana o yenyele tiri nge nyondo fana fo ka wala mando o mana teme ka mauluke mo fembe jama fembe ya rese ka bela dire fo groupement togola ani ijma togola kanga almamba fo ne ko kali aka yere majigina ani aka yere dona aywa mugadam tele demseno demseni siraw siraka niye ko kali wole siraw siraka biti jabia akara yoro yoro yi o kuma na we abe sigoro na bodo donc amba ani ala fa ala ka shini kena ala ko kalfala ya rabbi umuna bara mi ya mai ala fe kuma mina fo ya rabbi ala ka ben sawabe o ngami fora no jaranye ko so de ko kalambulum be on e kalambulum yoro la koro ye kunfiya kele on ni kunfiya kele la here bele bo konana o tuma na mi fo muso munun be ya ka fo aga jurute ala bli ni mo ma siga sili surandon ni mo ma kablan bada don o mo yire no e sabuga daga la harabe ni nga fen forom no ga sili o mo na muso ku chesiri o kana kalambulum konana o alhamdulillah o mo na mo gadam fo mo gadam nga bara ni na nyo nawdi kalambulum ba bolo dien yoro bela jenna wala saka muso faranyonga ka muso uladum muso be sega awa uche uka kitu don tugomina chew ka ngamine tugomina olune ala ele cheka ngadlan tugomina muso bi ko sogo don tugomina mo gadam nga bara odi o mo na mi mo gadam fu aywa anti kuma jenya amen na ba bela jele fo ansega beta togoma ngambe na ba bela jele fo ka ni ala fe ala ka kene na nyona chaya ala ka laba ngunyuma ndama ala ka nsuro ka ni ala fe ala ka samura jirana ala ka laba ngunyuma ndama munu mina fa ya rabbi ala ka to ngono ka barano kwaji ala ko kira kanu ko so salli ala rasul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Olamba ni kena ka basigi anga nyogolla mi amin ya rabbi ninde islamu ka foli kai ninde islamu ya ka foli kai nam jiebe ka femi nyini bi nam no de kishi nam no de la paix o islamu ka foli kan de awni nyogonte Dien bela jele no wulile no ka jo o senkambi nam ka nyogonye o ke nam pour que femi mbese ka sabati dien kono ate o de la paix nam wa o islam ya ka foli kande nam kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam salam ka ko ale chilinye nam salamu alaikum foli kan kunti ai
arabu kun bɛ foli kɛ aw ni sɔgɔma bɛ bamanankan na cogoya min na arabu ka ani sɔgɔma bɛ yen ani wula bɛ yen ani su bɛ yen nka ka foli kɛ ni salamu ye o ye silamɛya ka folikan de ye kira de nana ni a ye wa arijinɛ kɔnɔdenw n'an donna an ka arijinɛw kɔnɔ tuma min na mɛlɛkɛw bɛ yaala yaala an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn fo ni folikan jumɛn ye o de ye salamu ye o de ye kisi bɛ aw kan o la ni o folikan an kan k'o de k'an ka folikan kabiri diɲɛ kɔnɔ yan an kan ka ɲɔgɔn fo ni o kumakanw de ye kabiri diɲɛ kɔnɔ yan ka tila ka taa ɲɔgɔn fo ni o folikan ye arijinɛ kɔnɔ cogoya min na o la an bɛɛ lajɛlen k'an ka jilaja n'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli kɛ ni salamu aleykum ye foli kɛbaga bɛ baraji sɔrɔ a laminɛbaga yɛrɛ fana bɛ baraji sɔrɔ o la assalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. ala ya foli nɔgɔya ye diɲɛ kɔnɔ yan cogo min na ala k'an fara fɔbagaw ka arijinɛ kɔnɔ ten an sigilen filɛ cɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye kira muhamadi sallallahu alaihi wasallam an b'a ɲini ala taala fɛ ala ka nafa ni kira lahɔrɔma ni kira barika ye an b'a ɲini ala taala fɛ ala ka kira kanu don an dusukun na an b'a ɲini ala taala fɛ maa o maa sigilen don nin kɛnɛ nin kan kira kanu ni kira lahɔrɔma ni kira barika kama haminanko minnu banna ala ka bɛɛ haminanko nɔgɔya kira kanu ni kira lahɔrɔma ni kira barika kama aw ni jurumu fɛn o fɛn sigilen don nin kɛnɛ nin kan ala k'an bɛɛ lajɛlen jurumu efase kira kanu ni kira lahɔrɔma ni kira barika kama ni maakɔrɔba ninnu y'u sɛnsɛn ka b'u ka so kɔnɔ tile kɔrɔ fintini na ka na u sigi nin kɛnɛ kan ala ko de don kira ko de don n'o tɛ ni politiki ko don ni musokɔrɔba ninnu caman bɛ u tɛ ye nin kɛnɛ ninnu kan ni diɲɛ ko dɔ don ninnu tɛ ye nin kɛnɛ nin kan nka ni kira ko de don ala ko de don ni musokɔrɔba ninnu b'u sɛnsɛn ka bɔ tile farima nin kɔrɔ ka n'u sigi finteni nin na an b'a ɲini ala taala fɛ u nana kira ko min kama kira bonya n'a lahɔrɔma kama bana min bɛ farikolo la ala ka lafiya di banabagatɔ bɛɛ kira lahɔrɔma ni kira bonya n'a barika kama an ka jamana ala ka basigi ni hakilisigi ala k'o don ala ala ka bɛn don an ka jamana kunna fitinɛ min yangalen don an ka jamana kama kira kanu ni kira lahɔrɔma kama ala ka fitinɛ ni ɲɔnti ka bɔ yen an b'a ɲini ala taala fɛ subahana wa taala an fɛn o fɛn sigilen filɛ nin kɛnɛ nin kan an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala fɛ diɲɛ hɛrɛ la ni lahara hɛrɛ ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen ye ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma an ka alimamiba kɔkɛ kale k'a ka foli kurakuraya tuguni ale ka foli tɛ se ka kɛ ka ban maa o maa diinɛ ɲɛmɔgɔw ni karamɔgɔw la ani autoritéw la o fɛn o fɛn nana nin kɛnɛ nin kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an nisɔndiyara tuma min na anw y'a ye k'a fɔ ko musow bɛ ka uniforme tigɛ uniforme min tɛ ka tigɛ parti politique dɔ ye uniforme min tɛ ka tigɛ élection dɔ kama uniforme min tɛ ka tigɛ kɔɲɔ dɔ kama uniforme min tɛ ka tigɛ denkulu kama anw nisɔndiyara an fari fonina k'a ye ko musow bɛ ka uniforme kala ko kira ka bangeli don sallallahu alaihi wasallam ka ni musokɔrɔba ninnu ye u taara don u ka alimɔri kɔnɔ u ka disa min ka d'u ye ka tɛmɛ disa bɛɛ kan u y'o labɔ k'o wusu ko mun de bɛ yen nɔ bi ko mawuludu kɛnɛ dɔ de bɛ yen k'olu bɛ nalen mawuludu kɛyɔrɔ la olu bɛ fɛ u kasa ka diya ka na kira ka kɛnɛ kan an b'a ɲini ala taala fɛ aridinɛ parfɛn ala k'o fiyɛ n'u bɛɛ lajɛlen na maa o maa nisɔndiyara ko kira ka bangeli kɛnɛ don ala ka nisɔndiya koko tigilamɔgɔ ye maa o maa y'i pari ko kira ka bangeli kɛnɛ don ala ka tigilamɔgɔ pari ni aridinɛ fini dɔ ye maa o maa y'i kasa diya ko kira ka bangeli kɛnɛ don ala ka aridinɛ parfɛn kɛ ka tigilamɔgɔ kasa diya maa o maa ka dɔrɔmɛ kelen donna nin kɛnɛ nin na ko kira ka bangeli kɛnɛ don ala ka nafolo kɛ sababu ye k'a ka jinatigɛ n'a ka lahara bɛɛ nɔgɔya an nisɔndiyara ko kura tuma min na a fɔra ko kalanbulon de bi yan an karamɔgɔkɛ n'an balimakɛ n'an kanubaga n'o ye usman tarawele ye mukadam ne jɛɲɔgɔn don n baarakɛɲɔgɔn don n kanubaga don kabiri bamakɔ yan fo ka taa medine fo ka taa maka an ye nin janjow kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye diinɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ medine ni maka kɔnɔ an ye donna womisɛnnin caman na cɛsiri ni jilaja ni wuli ka jɔ min bɛ a la a bɛ maa nisɔndiya a la kosɛbɛ ninnu ye maaw ye maa kan ka nata maa kan ka kanu i ni maa minnu ka jɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ yan maa kan ka nata ka kanu i ɲɛ ka da ninnu kan i k'u bonya ɲini i k'u barika ɲini walasa lahara don ala ka sɔn k'i mago to olu dɔw kama bawo ala ka maa ɲuman dɔw bɛ n'u y'u kanu ala ka maaba dɔw bɛ n'u y'u kanu ala taala bɛ sɔn k'i mago to o maaba kanunin kama
wala mbadi nan yera nin kene nin kan ko kalambulon do di dayel la mugadam fe o te ko kuraye ambulo mugadam min sona ka demba ya toya mugadam min sona ka muso toya ka dem toya ka radio toya ka jamakulu toya ka nin be toya ka ta sanfla ka kun fe ka ta doniya nyini no mugadam ye kalambulo sigi ko ka doni nyini ka di islamé muso ma manganga bali mogola muna abe doni nafa de do kuma do la islamé o kaka islamé principe do be angu nyini ku do ni e qur'ane laje kira ka cideya dira mani qur'ane jiginindi ga qur'ane aya folo min jigira kiraka o ma fo kira abada ko ta mawwele kata alama qur'ane aya folo min jigira kiraka o ma fo kira abada ko ta fo mogowe ko ne ala ka cidenyi qur'ane aya folo min jigina kiraka o ma seli ko fo o ma sun ko fo ama ardina ko fo ama jahannama ko fo qur'ane aya folo min na jigina kiraka jibril de jigira ni qur'ane aya ni ka kirato kulu woni kono abeka ala bato akelembe kulu woni kono ani ala ka danfen foiti dibla tara kira soro ni kulu wodi kono ala kana to kumpana mashima ala ka no islamé be giti do maka kono ki kun korota kani kulu woni naje kira kumeta ala bato kulu woni kono kabakudu ibi to duguma ka maw yelen to yede mai jema de be yiri la ko fen jema ni mi flene ko ye mogodi olu be yela ka soro mase kulu dana fo ayelani wolonvla a jigini fina bo to ya kele kle kelen bara de do kira be ala bato kulu womina kle kelen ayelani na jigini kira kumbiti dogo inde kata ala bato ala kana kumpanto mashida wa jibril tara kira sura ina kele aye fenye amadele ka feminye jibril na kira mine kuma mina aya mine ka bishi aye mufai ako ikra kira kalanke Qur'an aya folo min jigina kira ka ko kira ka kalanike la ilaha illallah ma fay folo ay seli ay sun ta fo mawye ko ne ala ye kelenye o ma fo kira ye folo kuma kan folo min fore ko ikra ko kalanke kira ko kuma ana bi qari ko ne makala nete kalando salama ka kala importance irana nga dine ko irana Jibrila ya mine ka bishi shenfa ko ne makala sien sabana Jibrila ya bishi ko ne makala Jibrila nana mu fay iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سلامو ني جينا جدي كا يكو دوني دي نفات دوغيالين دو امبولو دين دوني دي جاشيلين دو امبولو كاسر انغا دينا يكرا ولي كتا فم فلو مينا قران ايا فلو من جيغا ودي دوني ني ني امبادو كا فكامي كا فالير با بيردي نيمبا يرا انا كو دوني ني ني واجيبه كاتمي على باتوليكا kike alabato ka kasore madoni nyini kike alabato ka kasore alabato to nyuma imanya nyini adon kibe fude la alabato to de kanga nyanyini folo yani ka alabato ameni foli di musobano no makoy nga anfa ubia balontan la jeli kado loyi katama kalambulo nga kubita kalambulo kala la jera degu derba be bulu ka sogono balontan buge utale no bolo kalo be wa woro wa nani wa sabasara balontan kama meni yafu ya kuwata kalambulo daire nako musobe ka kalambulo daire to na chawo ko luka ci ukacha kaso be 90 minutes 120 ubusiki ka machi la jawla uti pressé nga musobe ka tuka dine nyanyini ambe foli da o ma ne bawo aya ujila ja ko sabatini barani na kira ko kani mogo yesira dota sira mini be doniya nyinala ko ala bo sira nogo ye fibeta do ardina kono no sirai andum bebe ka ardina de nyini balontante ardina se mama Barça supporteli Real supporteli Messi supporteli abe mado ardina kono ne redda balbe banka franfin de malien de ko Barça gayna egeta boisson sa kebo klakla mo ni nyogonche ne madani danga mawuli ko Messi ka karambon kelen songo ka tana o ka kabila be war farale no Messi madoba ka warla kono de maya ko mi se gayna erbeta boisson sa kebo kla ifa dalon do songona mo be kemenani na ala kalimani adama ambe kuma joya ka hageto nyini ala kan be so wa sallallahu ala nabina muhammad wa ali muhammad wa sallim assalamu alaikum wa rahmatullahi jawra a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب. إخواني في الله نحييكم أنول تحياتي ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أما المسلمون أنكلم كفي كتغني على فك أبو شيطان تورما شيطان منو كذا كبربون فيني أما كشني نما جني على فك أكالا سي أكاد جوني ماما نوي على كلام محمد صلى الله عليه وسلم أنا كسكون مغو ناجينهم أني ما من تقول أولو كفوا تابلا الكيامة جودو من كفي أما بفوس لم يفولي كنا ودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أما على فوك على ولد من دون على من صنع كان سيدي ninkena kan bi wuladaina salo anya nyini ala fe ko ala kan nyina nyira anna amma do ko do jabira fan kelin kan nyire yi kenen kono tuguni wallahi ola kenen sigi sababu ye chemiye odi ala kala muhammadu sallallahu alaihi wasallam am bebe ka balo nali de ka hinei yana nga kuma damine ambe ambal mamuso ani anje ngomuso ani anteri muso ananga kalande haja bato manjalo amba fuka wale mando aka chesri na ka jijala anana chemi nga maulidu keneka noye alakira muhammadu ye sallallahu alaihi wasallama jogo min tumbe ala atumbe so mima min tungadi aye anga laje anga odeke maulidu kelaw wala wala ambado kafo alhaj mukaddam usman traore aye walanda min di awma awe afamya chasri ni jija min bala dine kono aw be nyebe ala atesno go shu atesno go kle abika muso durumuta aw de kalani kama akaw chasri min be fa awe na dono aw tlo fe akasigi duskungono wallahi che awma alakrai sallallahu alaihi wasallam amma lafiya jena an kama ala kira ma lafiya jena an ne kama muna yana kana jena amma fayi fako hami turala annale jena ayo wati kumuruni ka babolo kalo damado aboshira bala kadi musowerema ko kata lamo atara sanduru ko bolo oye halimatu saadiya ama bako diabo ama bako nigeda sanduru dafara onana naye kanadi abama ale batugo ko aminata aminata ya lamo sankele ay kuma ina mede aka ala kere ga nyina ma ya ke to laje sallallahu alaihi wasallam kira na da bama sangelen kofe aba fana fatura tarabba yatiman ala kira lamona ayati medelama ama fako diabo ama bako diabo amoke nanata oye abdul muttalib ye kalamu ni fate ni bate ne minye moke ne bi jonjoro la moke jora joro la ni sanfly ay sanwulum la ke ka san shegin ke moke be do nyegena abe do naye na be ta barokero la abe ta naye abe shino naye abe wuli naye ala kira nyina na basaya ko anyina na fasaya ko ni moke jawara san shegin moke fana ona na kana bana moke ya do alete bo banana moke yi dalin to dilanka ay kule bas sabake kule bas saba ayo kule bas saba minge adembe nyon solala uko baba ante edoni nede eka bana ka senina fe ka kule ka kashi baba ibina aw malo arabu chela enyon chefari enyon cheba enyon dambetigi ene be kashi sayanya siranye bolo
cɛkɔrɔba ko n denw ne tɛ siran saya ɲɛ ni ne ye siran ɲɛ fari fa min na n b'a tigɛ nka muhamadu filɛ nin ye a fa tɛ yen a ba tɛ yen ne de kun y'a jigi ye ne bɛ taa lahara bi siga t'a la ni ne taara jɔn bɛna se k'i hakili to muhamadu la n bɛ ka miiri o de la n bɛ kasi a kulela tuguni kulekan ɲɛ 3 walahi muhamadu fa fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ɲɛji bɔra alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam u kasira u bɛɛ ɲɛji bɔra yanni u bɛ kuma a fa kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ko abi talibi de ko o yɔrɔ la a ko baba i ka saya kɛ ni fɛn ma ne sɔrɔ a tɛ den sɔrɔ ne ni bɛ na fɛn tɛ den sɔrɔ n jɔra jigi kɔrɔ wa n bɛna ta ka tɛmɛ e kan n bɛna ladon ka tɛmɛ e kan n ye ni ani n farikolo kɛ ka mamadu kuma bɔ yanni lahara cɛ a ye alakira lajɛ fakɔrɔba ko k'ale b'a ta mɔkɛ ko sisan ne dusukun ɲagalila mɔkɛ y'i da k'a lasama alakira y'i kunkolo da mɔkɛ kan ala ye ci niminɛmɛrɛkɛ ma k'o kana ni ta niminɛmɛrɛkɛ nana ka na mɔkɛ ni ta fakɔrɔba y'a ta o ye abi talibi ye o abi talibi ni abdulahi olu de bɛ ba la a ye alakira ta sallallahu alaihi wa sallam ka taa n'a ye a ka so an bɛ kuma surunya wagati kurunin don n'a bɛ dumuni kɛ alakira n'a bɛ ji min alakira n'a ye fɛn min sɔrɔ alakira a bɛ da n'a ye a bɛ wuli n'a ye bɔn a ye alakira lajɛ han nin don a bɛ san 8 a nana san 9 kɛ a san 9nan a ko ale tɛ se ka to ta a bɛ fa min bolo o ye fantan ye dɛsɛbaatɔ don a ye kuma in lamɛn dɛ denmisɛnninw a ye kuma lamɛn dɛ kira wulila k'a jɔ a bɛ fa min bolo o ye dɛsɛbaatɔ ye se t'a ye fantan don ala kira wulila ka bagangɛn daminɛ a bɛ ka bagan gɛn a b'o wari fara ɲɔgɔn kan a b'o di fa ma u bɛ ka balo ni o de ye an ka bi denmisɛnninw bɛ cogo di a commissaire aw bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan bi monsieur le maire aw bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan bi an ka denmisɛnninw ka lamɔ bɛ cogo di denbaw denfaw anw de nana mawuludu kɛnɛ kan ko alakira ka denmisɛnya a ma tulonkɛ dɛ a ye doni da kun sara la ka bagan gɛn sara la ka se k'a fa n'a ba la hinɛ a lamɔna fakɔrɔba min bolo kɔni an bɛ wagati min na i ko bi npogotiginin bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye a bɛɛ kɛra dulɔmina ye kamalen bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye a bɛɛ kɛra dulɔminaw ye n'i bɔra dugu kun fa kun i jigi bɛ tigɛ npogotiginin fitininw kuletiw b'u la u siw bɔlen don u bɛ tulonkɛ la a y'a jɔ aw jɔyɔrɔ la hali bi dɛ famaw karamɔgɔw alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko sinfani min ummati iza saluhu saluha an-nas wa iza fasadu fasada an-nas al-umara'u wal fuqaha a ko jamakulu 2 b'ale muhamadu maratow na n'olu ɲɛna diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɛ nka n'olu tiɲɛna diɲɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ jɔn famaw ani dɔnnibaw nin denmisɛnnin ninnu ka bɔ k'a kɛ dulɔmi ye sirabada la k'a kɛ sugurubaya ye sirabada la ni polisiw jɔr'u jɔyɔrɔ la ni mɛriw jɔr'u jɔyɔrɔ la bi ma ban n'u ye min ye u k'o minɛ ka taa n'a ye kaso la k'a datugu n'a fa taara ka fa minɛ k'a datugu mun y'a to o ye den sɔnna nin ma a bɛ ban pewu a bɛ ban a bɛ ban denbaw aw denw bɛ se ka bɔ cogo di nin wagati la k'aw t'a kalama aw bɛ mawuludu kɛyɔrɔ la aw bɛ misiriw kɔnɔ aw bɛ wajulu kɛyɔrɔw la aw bɛ kuranɛkayɔrɔw la nin bɛ kɛ cogo di e de bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ka yɔrɔ fura i denmuso bɛ sunɔgɔ la e de bɛ wuli ka taa ji ta ni worobinɛ tigɛlen don i denmuso bɛ sunɔgɔ la a ti jɔ an ka sabali
denmisɛnninw n'a y'a ye barika banna aw la dɔwɛrɛ tɛ dɛ aw tɛ ka fa barika ɲini aw tɛ ka ba barika ɲini aw ɲinɛna aw faw kɔ aw ɲinɛna aw baw kɔ aw de b'aw faw neni aw de b'aw baw neni faw sɛgɛnna baw sɛgɛnna aw la dɛ a ye miiri koyi aw bɛ dangaden dɔn wa min b'a fa bugɔ o tɛ dangaden ye min b'a ba bugɔ o tɛ dangaden ye min b'a fa kuli bɔ ye o tɛ dangaden ye dangaden ye jɔnni ye i fa k'i wele dɔrɔn madu i k'a fɔ ko ko e de kɛra dangaden 100%. i ba k'i wele jɛnɛba e ma yɛrɛ de ko e de kɛra dangaden ye o tumana min b'a fa bugɔ min b'a ba bugɔ ne t'o bila dangadenya minɛn kɔnɔ parce que hali janimɛ tɛ se k'o jeni. Seydina Jibirila ko sanfara 7 mɛlɛkɛw a b'o da dɔn dugumafara 7 mɛlɛkɛw ale b'o da dɔn mais a tɛ den ka jurumu da dɔn den min n'a fa b'a wele siɲɛ 1 n'a b'a wele kan mɛn n'a t'a laminɛ ba den min n'a ba b'a wele siɲɛ 1 jɛnɛba a y'a mɛn a y'i mango a kan k'ale t'o ka jurumu da dɔn o kɔrɔ ye nin yɔrɔ tɔ ye lahara so tɛ arijinɛ kɔnɔ o bɛ don so min kɔnɔ donc o la denfaw denbaw aw bɛɛ sigilen filɛ kɛnɛ kɔnɔ a y'a hakili to denmisɛnninw na u bɛ don o so kɔnɔ heure min an'u bɛ bɔ wagati min n'u taara kalanyɔrɔ la u ka kan ka segin heure min n'u ma segin o segin tuma a ye bɔ ka t'u lajɛ a ye Alakira lajɛ sallallahu alaihi wasallam kira y'a ka denmisɛnya kɛ nin cogo la ka san 9 kɛ ka san 10 kɛ a san 11 na n bɛ bɔ kuma kɔnɔ n'o ye a ye wari min fara ɲɔgɔn kan a ye kuma in lamɛn dɛ fa y'o wari de fara ɲɔgɔn kan k'o garde sisan Kuresiw ka laadala tagama selen n'u ka kan ka bɔ ka taa Sami ka taa u ka jago kɛ o senfɛ kira ye baara minnu kɛ a ye bagangɛn minnu kɛ o wari farala ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔba bolo cɛkɔrɔba ko Muhamadu wuli an ka taa taamakɛyɔrɔ la o kɛra Alakira ka taama fɔlɔfɔlɔ ye o y'a ka voyage fɔlɔfɔlɔ ye a san 11 a bɔra fakɔrɔba in nɔfɛ u bɛ ka taa Sami u nana se dugu dɔ la u ye ɲɔgɔnmɛw jɔ ye jama ka ca kira y'i sigi yiri dɔ kɛrɛfɛ o yiri bɛ san 1000 bɔ bulu ma deli ka bɔ a la kira y'i sigi o jiri kɛrɛfɛ dɔrɔn bulu bɔra o la awɔ yɔrɔnin kelen jiri nugura nin y'a san 11 ye dɛ jiri nugura o bɛnna ni tɔmɔrikɛ dɔ ka dugu ye o tɔmɔrikɛ tɔgɔ ko Bahira o ye Linjila kalan ka Tawureta kalan ka Zabura kalan kira mankutu bɛɛ b'a kɔnɔ u ko ko kira bɛna tɛmɛ nin dugu in na don dɔ la yen kɛra ale sigiyɔrɔ ye taamasiyɛn min bɛ dugu in na ale b'o bɛɛ dɔn o bɛɛ b'u ka Linjila kɔnɔ sisan ale y'a ye yiri nugura ale ko Allahu Akbar o tumana ko dɔ tuma sera a wulila ka na ka jateminɛ kɛ kɔlɔn dɔ bɛ yen san 1000 ji tɛ ka don o ji la o jalen don ka a fɔra ko ni kira nana san min na ye o san ko o kɔlɔn bɛ fa ji la a y'a lajɛ dɛ cɛkɔrɔba wulila tɔmɔrikɛ in wulila a nana jiri minɛ a y'a lajɛ k'a bulu minɛ k'o lamaga dɔɔni a taara ka taa kɔlɔn dayɛlɛ a y'a ye kɔlɔn fara ji la a ko Allahu Akbar donc cɛ min fɔra a bɛ nin jama in cɛla ne bɛ nin ɲɛɲini ka nin ɲɛ sɔrɔ bi o yɔrɔ bɛɛ la ɲɔgɔnmɛ fɛn fɛn b'a bolo a y'a ɲɔgɔnmɛ bɛɛ kan sɔgɔ ka sagaw kantigɛ ka baw kantigɛ ka misiw kantigɛ ka sogo tobi ko k'a di jagokɛla ninnu ma ko maaba 1 b'u cɛla ni tɔmɔrikɛ bɛ don arijinɛ kɔnɔ lahara Bahira a ye ɲininkali kɛ mun y'a s'a ma kira kanu bon aw ka mawludu labɛn o de fana bɛ aw se Alakira ma k'aw don arijinɛ kɔnɔ Ala k'a di ne ni aw ma a ye fɛn bɛɛ kɛ ka tobili kɛ k'a mɔ ko bɛɛ ka na dumuni na a don Abu Jahiliw bɛ yen Abi Lahabiw bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen u ye mun kɛ k'u kana dumuni na u bɛɛ natɔla dumuni na a ka da dɔ de bɛ yen o da dilannen don ka da disi la ko ni nabi ɲuman laban in nana n'a bɛ don o da fɛ i b'a ye a t'i kuru a b'i tilen de ka don
a b'i tilen de ka don o y'ale ka taamasiyɛn awɔ n'a nana dɔrɔn a b'a tilen ka don so kɔnɔ direct a tɛ kuru bon a bɛ ka mɔgɔw wele bɛɛ ka don ni min bɛ ka don o bɛ kuru ka don ni min bɛ don o bɛ kuru ka don o y'a sɔrɔ alakira bɛ kɛnɛmana la u ko alakira ma yatimɛden don fantanden don ko k'i hakili to baganw na kɛnɛma a ye kuma in lamɛn dɛ ko alakira k'a hakili to baganw na donc kira de kɛra gardien donc bɛɛ donna dumuniw sigilen don n'u ko bɛ dumuni kɛ cɛ b'a fɔ ayi mɔgɔ si tɛ dumuni kɛ bɛɛ ka sabali mɔgɔ kelen bɛ kɔfɛ fo mɔgɔw dimina a b'i jaali o de ko sa he cɛ i y'an tɔɔrɔ sa tɔ morikɛ n ko mɔgɔ tɛ kɔfɛ a ko mɔgɔ kelen bɛ yen ko mɔgɔ kelen min bɛ yen o ye denmisɛnnin ye o ye fantanden ye o ye gɛrɛbuden ye o ye yatimɛden ye o ye terejugu ye a b'a da a tɛ n da a y'a fa dun k'a ba dun k'a mɔkɛw dun sisan o de sigilen bɛ o y'an ka gardien de ye a ko tant que o gardien mana ma bolo tɛ bila dumuni na fo n ka taamasiyɛn bɛɛ dafalen ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a ye kuma in lamɛn dɛ u taara kira nɔfɛ f'u b'u ɲɛmunu tigɛ la he cɛ k'i kana n ka taa dumuni kɛ i ye mɔgɔw tɔɔrɔ fantanden wuli yatimɛden wuli terejugu in a b'u da a tɛ n da kira wulila a kunkolo suurilen ala ye sankolo dayɛlɛ fo larisi fo sidira muntaha u ka alakira lajɛ sallallahu alaihi wasallam a san 11 kira bɛ kana a tɛ ka perese a bɛ kana a tɛ ka perese mɛlɛkɛw bɛ k'a lajɛ u bɛ ka la ilaha illallah fɔ u bɛ ka sɔli kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam cɛ ko alakira ma ko da filɛ ko don da fitinin alakira nana sallallahu alaihi wasallam a sera da ma yɔrɔ min na da kɛra an tɛ ɲɛ ka tɛmɛ alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam ala ka san wɛrɛ yira n na ala ka san wɛrɛ yira n na ciba salman kama haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko ni maamu ni ma se ka mɔgɔw barikada i se ka ala barikada mawulu kira sigili ala kira barikadalen don n'an ye ala kira barikada an ma an yɛrɛ barikada an m'an yɛrɛ barikada cogo jumɛn na sababu mun y'an se yan nɔ an bɛ barikada o tigi ye usman hali n'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ne dɔ yan nɔ n ka se nin kɛnɛ kan n t'a siɲɛ fɔlɔ ye usman de sababu don a ma kɛ foyi kosɔn diinɛ kɔ an jɛra diinɛ la an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'a ɲɛna a ɲɛna anw ye ala k'an kisi ma n'a tiɲɛna an bɛ taa ɲininka alikiyama a bɛ baara min na a bɛ alimami ka baara de la parce que alimami ɲininkaliba de bɛ yen alikiyama don na n'i ko k'i ye alimami i ka da la k'a fɔ ko ɲininkaliba de bɛ yen alikiyama don na i bɛ maa minnu ɲɛ yali u ye diinɛ cogo dɔn wa n'i ye mɔgɔ waju i ka sɔrɔ a kalannen don diinɛ na n tɛ wajuli dama tɛ dɛ ni siran ala ɲɛ n'i ma diinɛ dɔn ala ye siran a tɛ mago ɲɛ i ye f'i ka diinɛ de dɔn maa dɔw bɛ yen nɔ a bɛ siran ala ɲɛ mɛ a tɛ diinɛ dɔn a ka ala ye siran tɛ mago ɲɛ diinɛ dɔnni o de ye ala ye siran yɛrɛ yɛrɛ komi an karamɔgɔkɛ y'a fɔ yan nɔ baara in daminɛ ni kalan de ye wa a bɛ laban ni kalan de ye ale b'o baara min na n'ale y'an wuli yɔrɔ o yɔrɔ la an kan ka taa an sen jɔ o yɔrɔ la ka a ka baara diya a bolo fɛ musokɔrɔba minnu fana y'a danaya da ale kan n'o y'an balimamusow ye n'o y'an baw ye n'o y'an dɔgɔw ye n'o y'an kɔrɔw ye an b'u fana barikada u sera k'u bolo bɔ sitanɛ bolo k'u bolo don alakira bolo ala k'u dumiya kan ala ka barika don u la an bɛ danni yɔrɔ la ala ka san wɛrɛ yira an na alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim an b'a aw yɛrɛ fo kosɛbɛ k'aw waleɲuman dɔn
ka tele shirifila jama bɛɛ lajɛlen fo k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo k'a barikada n'o ye Seyid Sheikh Sherif Usman Madan Haidara an fa don an karamɔgɔ don k'a fo kosɛbɛ k'a barikada ka d'a kan ale de sababu la an b'a dɔn silamɛya a bɛ ka ɲɛtaaba min bɛ ka fara a kan bi Ala n'ale ka cɛsiri wala an bɛɛ b'ale de ladegeli la bi ni Ala sɔnna a ma wala ni mawuludu in an bɛ nin sigi san o san an y'an sigi an b'a san sabanan na an b'o la ni tɔn min bɛ yan nɔ n'o ye Mubashiruna ka bolofara min bɛ Bangɔni Arazɛli la yan san o san Mubashiruna bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan Bangɔni Arazɛli la tuguni an bɛ jɛ ka ni mawuludu kɛnɛ in ka a sigi yan nɔ an b'a san sabanan na ni Ala ka jɛ ye alhamdulilahi rabbil alamin an y'o de fɔ mawuludu maa tɛ se k'a nafa fɔ ka s'a dan na ka d'a kan mawuludu ye fɛn min ye a ka bon kosɛbɛ mawuludu ye Ala barikada de ani alakira barikada ka d'a kan Ala a y'an sɔn fɛn na fɛn min n'o ye alakira ye sallallahu alaihi wasallama o ka bangeli o nisɔndiya o kan ka ye silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen na kelen kelen madama ni ye silamɛ an t'a bila an kunna k'a fɔ ko waati dɔ tɛmɛna an t'a bila an kunna ko a don tɛmɛna a ka d'an ye waati bɛɛ lajɛlen na mawuludu ka kɛ munna ka d'a kan alakira ko de don waati bɛɛ alakira ka waati de waati don bɛɛ alakira ka don de o tuma n'i ye don min sɔrɔ i nisɔndiya alakira ko la anw bolo o tɛ baasi ye kira nisɔndiyara a y'a ka mawuludu kɛ ntɛnɛn o ntɛnɛn a bɛ sun o tun ye alakira ta ye sallallahu alaihi wasallama i n'a fɔ an karamɔgɔ b'a fɔ cogo min na maa ba t'a fɔ maa ma a ye n bonya maa ba t'o fɔ e yɛrɛ de b'a ye k'a fɔ nin ye n ka maa ba ye nin ye n ka cɛkɔrɔba ye nin ye n ka dɔnniba ye nin ye n ka ɲɛmaa ye o tuma a bonyali i ni min ka kan o la i b'o de kɛ o tuma anw tɛ dalilu fɔ a la an tɛ foyi fɔ a la an kɔni b'a kɛ ka d'a kan alakira y'an ka nabi ɲuman ye an ka ciden don a bangeli kɛra rahmatan lil alamina donc an bɛɛ bɛ nisɔndiya n'o de ye an ye waati min sɔrɔ o la o an b'o kɛ ni Ala sɔnna a ma wa an b'a dɔn an ye bonya min sɔrɔ a la o de ka bon an y'o de fɔ kɛnɛ kɔnɔ sisan an b'a daminɛ don min na an balimamuso yɛrɛ cɛ jɔlen filɛ nin ye an kɛrɛfɛ n'o ye Saka Jara ye an y'a daminɛ don min ale de y'an dɛmɛ ne saga kelen pe an ye baasi kelen siri salo a y'an dɛmɛ tuguni ne misi kelen ye k'o de se b'a ye an ye baasi fila siri ɲinan a nana ne misi kelen ye a n'a an sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen o fana nana ne misi kelen ye misi fila an y'o de sɔrɔ k'o faga alakira tɔgɔ la sallallahu alaihi wasallama e yɛrɛ ka baasi lajɛ e ka jama lajɛ ɲinan min farala a kan o de bonyara ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan donc an b'a yira kan an b'a dɔn o la k'a fɔ alakira ko anw bolo ko dennin tɛ an bolo ko dennin tɛ wa a tɛ se ka kɛ ko dennin ye wa an b'a ɲini san o san Ala ka fanga d'an ma an bɛ se ka dɔ fara a kan cogo min na yaasa an bɛ se ka an niyɔrɔta kɛ alakira ko la cogo min sallallahu alaihi wasallam vraiment kumakan laban t'an bolo foli kɔ an bɛ tɔnden ninnu fo ka kalanbolo ninnu fo ka dutigi yɛrɛ fo kosɛbɛ n'o ye Saka Jara ye ka d'a kan ale de sɔnna kalan ka na k'a ka du kɔnɔ a sɔnna kalan ka k'a ka du kɔnɔ wa an bɛ baara o baara la yan musaka bɛɛ a jɔlen don n'a ye a jɔlen don n'a musaka bɛɛ ye an bɛ dugawu k'a ye halisa baara in Ala k'a ta fanga di an n'a ma ka dugawu kɛ kalandenw bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ yan dugutigi ye ka dugawu kɛ yan alimami ye ka dugawu kɛ aw yɛrɛ ye k'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ Ala k'a to an bɛɛ kana an sigi nin kɛnɛ kelen kan alakira tɔgɔ la sallallahu alaihi wasallam ani baraji alhamdulilahi rabil alamin an ye nafa sɔrɔ a la nafa caman yɛrɛ an b'o fɔ an bɛ barika da Ala ye ka barika da alakira ye ka seli ciba ɲuman in kan an ye nafa mun sɔrɔ dinako nɔgɔ t'o la bɛɛ b'o dɔn n'i ye mawuludu sigi i tɛ se ka mawuludu sigi ka sɔrɔ i tɛ alakira ko la bon an dun ye mawuludu sigi alakira ko de kama kisi nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wasallam an kɔni b'o ka kɛnɛ de kan o kanu kosɔn an ye kɛnɛ in sigi c'est mawuludu ko an ye nafa mun sɔrɔ a la anw yɛrɛ b'a dɔn parce que a kɛra sababu ye an bɔra fɛn caman kalama an ye kalanbulon sigi karamɔgɔ ɲɛnama b'an bolo mun b'an kalan a bɛ courage don an na hali tuma dɔw la ni salaya ye minnu minɛ ale tɛ décourager a bɛ ba tigɛ ka na anw kalan yan k'an nɛgɛ an ye suran caman faamuya ka diinɛ yɛrɛ taabolo caman dɔn diinɛ ko la quoi c'est que o y'a nafa ye kumakan laban ni dugawu laban min bɛ ne bolo o tɛ caman ye ne bɛ barika da Ala ye halisa n bɛ an furucɛw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ n bɛ n yɛrɛ cɛ fo fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn muso i b'a fɔ k'i cɛ parce que an bɛ kalan kɛ ale ka so kɔnɔ a b'an dɛmɛ ko caman na
ani muso fɛn fɛn n'o bɛ kalanbulon na cɛ ninnu bɛɛ de bɛ anw dɛmɛ bon an bɛ o foli kɛ wa an bɛ sigida muso caman fana an bɛ u deli halisa u ka na fara an kan kalanbulon in an y'a dabɔ fɛn min kama a ka k'o ye an y'o de fɔ depuis a daminɛ politiki ko tɛ foyi tɛ an y'a dabɔ alakira ko de kama warisara t'a la bɛɛ ka na an ka kalan kɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de kɔni ka di ne ye o de tun bɛ ne fɛ wa n bɛ dugawu min kɛ n b'a fɔ arabana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar n bɛ barika da ala ye n bɛ barika da ala ye n bɛ seli ciba ɲuman kan kisi nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wa sallam ala ka an ka bato kɛlenw minɛ ala ka si ni kɛnɛyaw d'an ma ala ka an n'an ka karamɔgɔ mɛn ɲɔgɔn bolo ya rabbi ala ka barika don kalanbulon na bana mɔgɔ dɔw b'an bolo lako b'u la u ma se ka yan sɔrɔ bi an jɔɲɔgɔnw don an ka kalandenw don an bɛ ala deli lako mun b'u la ya rabbi ala k'u nɔgɔya ala de ye anw ye duwawu kɛbaga ye ala de y'a minɛbaga ye ala ka duwawu minɛ an bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ye dɛrɛmɛ bɔ ka don baara in na ala k'a bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ala k'an yɛrɛw ɲa k'an ta makɔnɔ ala ka hinɛ an ka furew la o de bɛ ne fɛ ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la alhamdulilahi rabbil alamin an baden tɛfɛ shirifila lajɛbaw kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ ye cogo min nin tun y'an ye alakiraba ka banginin kɛnɛ kan min n'a sigira elmubashiruna tɔndenw fɛ bangɔni razɛli la nin tun ye a tako sabanan ye an b'a deli ala fɛ ala k'an mɛn nin baaraw la k'an ka ala barika da an'an ka nisɔndiya yira dabama la alakiraba ka banginin na an b'aw fɔ ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la sigida caman ala k'o yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah. Sirifi wayo, Haidara, Sirifu,